mais kumba kulengen be enete e nganga sega ali denga ni kuma fone na doni ni tsega bon kalamo kuna fone na kini muso na kele ka sababu ya muso jume ne muke ne ma fi sanga ya be camera fa ne won dana ne muke an ya be camera fa ne muke ne ba fenke e ma fuege no na manye ye anya so sawa fa minute on ga sara eni muso flare ni be provoquer atene ni che farale quoi na farala dondo oni here ko oni here teshi asi amasoma olu tere image flani inte kuma ya nyona odo ne famille di kuma ma e ma mina la ni hein en ala ti encore fle ka kuma e fe du kona a be ari sirlen flani e bi ki bolo flo la tanto hein e kan yi bolo flin na e bolo flin no ni e kwante dore fore koro ireyon kuma te ko anga be ala ni koni ni bana sisan ne kun tɛ muso dɔn ne ye muso dɔn sisan n kɔrɔ i ka bonya kɔnɔna la n bɛ fɛ n bɛ taa baarayɔrɔ la n'i seginna a ka minɛnw cɛ a ka mɔgɔ da a ka t'u fɛ yen ayi a tɛ k'o cogo la e tɛ sɔrɔ kojugu nin ye siɲɛ fɔlɔ de ye nin y'a fɔlɔ ye k'a kɛ nin bɛ kɛ leçon fana ye k'a ladi diɲɛ kɔnɔ a tɛ furusa kun bɔ n kɔrɔ balimaya musow da don o t'a la sinjiya la musow da don o t'a la so ne hakili la ne muso ka kɔrɔ ne ale ye don kunsigi la nka ale nana aw sɔrɔ an bɛ o maɲumatɔ ko kelen na yan ala ye gɛrisigɛ fitinin min di e ma a tun bɛ fɛ e kelen n'ale kelen de k'a dun o bɛ kɛ cogo di o garisigɛ fitinin sɔrɔli sababu tɛ e ya bɛɛ t'o faamu e ye hakili sɔrɔ k'a faamu cogo min est ce que e ɲɔgɔnna bɛɛ bɛna hakili sɔrɔ k'a faamu nin cogo in na wa nɔgɔ i bɛ tiɲɛ dɔn i tɛ ka bɔ ne la koyi i tɛ ka bɔ ne la dɛ yafa delibaga ti ne koyi i bɛ yafa deli kɔrɔmuso de fɛ ani kɔrɔ fɛ n'u ma sɔn i tɛ don dumuni kɔnɔ yan nɔ. Akolo e ka sabali an muso hakilinaw cɛw ta tɛ se ka kɛ kelen ye. ayi kuma i tɛ se ka sɔn nin ma sa ale de kan ka yafa deli n bɛ taa baara la kɔnɔ kɔrɔ a y'a fɔ a ɲɛna n tɛ fɛ ka n'a sɔrɔ yan a fɔ ka sen bila n bɛ retard la. I n'a lajɛ kama. ayi kuma an ka nin to tan tɔ sa kuma an ka nin to tan tɔ sɛn ayi n bila. wuli buramuso kuba ala wula b'a sigi Wuli ka Ibrahima bɛ kuma fɛ. yen bɛ ban fɔ kɔnɔ hakili bɛ to O ye n ka kuma dɔgɔnin fɛ dɛ. ayi a ka mɔgɔ kojugu Voilà. Yɛrɛ ni kana to k'i don n ka programme na yɔrɔ i fo ne k'i bila sugu la. Be ko e ma e diminen tɛ dɛ. Non, t'inquiète. N y'a faamuya. C'est bon. Komi yan tɛ n'a fɔ kɔrɔlen o ale bɛ to ka kulonkɛ ni minnu kɛ ne fɛ o y'o bɛɛ lajɛlen dabila. Ne ba nin bɛɛ b'i kunkolo la de sa. Foyi ma changer, foyi ma changer. I y'a faamuya, ne y'a faamuya n ko fili de tun y'i sɔrɔ. Wala ne filila de. Nin ko in ɲɔgɔn tɛna ne sɔrɔ abada. Nin y'a bannen pe. T'inquiète, an ka taa n y'i bila sugu la. Bonjour. Baasi t'i la. Kɔrɔ soli la dɛ. E ni fana bɛ ɲɔgɔn fɛ cogo kuma ça va bien kɔrɔ baasi tɛ yen Baasi foyi tɛ yen. a kɛra cogo di. N dɔgɔ. N bɛ fɛ ka taa baara ɲini na bi. E n burankɛ e dun t'i lafiya baara ko in na. Aw ka sabali. mais n kɔrɔ nin cunna dɛ e bɛna taa mun baara kɛ. N dɔgɔ. N mana ɲɛnɛmaya baara o baara sɔrɔ n b'o kɛ. Aïcha bon maçɔnya ni n ye olu maaw ye n bɛ to ni maçɔnkɔrɔ baarakɛla bɛ sɔrɔ. N'o ma sɔrɔ ni mécanicien sɔrɔla o réparateur sɔrɔla o nɛgɛso dilan sɔrɔla o wotoro dilan sɔrɔla o. E ka ne lamɛn tɛ na ka ɲɔgɔn mɛn. mais n kɔrɔ nin fana ye jumɛn. Sisan ni wariko b'i la a mana kɛ wari o wari a fɔ ne ɲɛna n b'a d'i ma ko bɛ se ka taa k'e bɛ taa baara kɛ bi sa. nɔgɔ ne dara ni nin ye n kɔnɔ ne wulila n'a de ye ne bɛ taa nin ɲɛɲini jɔcogo yɛrɛ de tɛ n na fo n ka dɔ de kɛ. E ka sabali sa. Awɔ n buramuso e k'i jɔ n ka taa munumunu. Awɔ nɔgɔ ni ala sɔnna a ma wa. n y'a faamu a k'an bɛ wula fɛ. ok k'an bɛ i b'i ka téléphone ci kɔrɔ n b'i wele. N'ala sɔnna a ma a bɛ ɲɛ. Ka segin ni ɲuman ye. kuma a kɛra cogo di o ta mun b'a la.
wa sɔgɔmada in na a wulila ni hakilina in de ye don min n'a dugujɛ kan tɛ n kɔrɔkɛ ko ale yɛrɛ bɛna taa mun baara kɛ sa e kɔrɔlen don ale bɛ se mécanicien ni bolola baara ninnu la e cɛkɔrɔba tɔ jɔn na k'i ka mécanicien baara kɛ sa mais wariko dɔ de b'a la ne tɛ fosi kalama o la dɛ e fɛnɛ kan k'o dɔn sa e mun y'a furumuso ye ne kɔrɔkɛ ko ma nɔgɔn koyi mais nin tɛ baasi ye n y'a faamuya n y'a faamu Asi an ka programme yɛlɛma ne bɛ taa ci wɛrɛ la n tɛna se ka t'i bila sugu la bilen ama n bɛna taa ci dɔ la a k'an bɛ wula fɛ merci wallahi ne dɔgɔya se bɛɛ lajɛlen kɛ ne ye nka ne yɛrɛ bɛ n sen bɔ n kɔnɔ kɔrɔ ka taa baara ɲini ka se ka dɔ kɛ sinon sanga ni waati bɛɛ du doni b'a kun ne yɛrɛ doni b'a kun n muso doni b'a kan fɔ n fana ka taa dɔ ɲini n taa dɔ ɲini C'était reposé dans. on ka sira kula la o fi kana ni nana E kun t'o to yen nɔ e fari dun fagalen don dɛ e fari a to n ka to la ka na o ci ka gɛlɛn kosɛbɛ problème t'a la kana min dɛ ne yɛrɛ bɛ taa sugu la tile yɛrɛ ka fari ne ka fari mɛ i k'i teliya ka na dɛ ne b'a feere sa e k'i teliya kɛ ala ka segin Amina i teliya ka don soya mɛn awɔ Jaba kule joli? Bidu tɛ kilo kelen. Pomme dun? I bɛ pomme fana kilo kelen fara. Il est pomme terre plus. Ça va. Daouli. Quand il là. Pour Bachiti là. Tiens. agratulé Wallahi. on m'a été assistant Mais non. Pour Bachiti là. Akira Famaire. ne bi wele ni soro kuma mi ga telefon na Foi ter um telefone na cor com a tia Wallahi, cor com a tia Dora. me ga ko yi ko Foi yi mesmo. ne ga ko yi Ah, Hey. Amanhã eu sou Jabatigi ha. War mu sento kay ame. ata si ga nga kuma O foi com na nega furusa. diga fusa wa Muna tanto. Wallahi ala jaja ne tiya kun kilimi ga camera de surveillance de bila sokono. kana fone de Jaja ne be fe ke akoroke ni koroke musolare. Ale bo be. no du gele ala Ku ene la sigi jone la. jowa
ne be ka ni kuma in fina cogo ha te mane no bela de nga nan da ko dun gele la ne ko ni ko ka ta bilal da buru fiye ne te do ni ko nyogore la ah ne ko ni tara yo mais ne ko mo ko be ke to ko ma ni de marché Allah kuma cha kuma i jota a cɛ mena san kuma de tɛ ya cɛ kuma i fɛnɛ depuis yen fɛ n bɛ ka kuma i fɛ mais n'a fɔra furu fɔra arangini fɔra kuma i jɔ sa kuma i fɛnɛ sa n bɛ ka kuma i fɛ depuis yen fɛ o tuma arangini dɔ de bɛ yan o ye mun arangini ko ye mais depuis yen fɛ n bɛ k'i wele k'i jɔ k'an lamɛn ka da kun jumɛn ne kan donc e fɛ k'a fɔ ko depuis e furula e tɛ ne dɔn tuguni quoi ne bɛ e dɔn mun de la cɛbaru i halakira n'o de f'i ye cɛkɔrɔba furu in to yen cɛkɔrɔba furu in nafa foyi t'a la e k'i laban i nɔrɔ bɛɛ banna k'i dawula bɛɛ ban mun de bɛ yen ne ma min kɛ e ye kanu na kuma ni diɲɛ fɛn bɛɛ k'i ye kanu na i bɛ n to yen ka taa o cɛkɔrɔba furu la sigida bɛɛ bɛ k'an lajɛ jugusago bon e de y'o se ne ma kuma e tɛ miiri dɛ sigida bɛ ka jugusagoya ko kuma min fɔ dɛ e ye jugusago faden sago yɛrɛ de e fɛnɛ y'a kuma mun de bɛ ne ma min kɛ e ye kanu na i ye n don diɲɛ ko bɛɛ la ne ye matarasa den ye n bɛ maloya ka taga boîte la ne fa ye diinɛtigi de mais e kama ne tugura e nɔfɛ ka taa boîte kɔnɔ i ka gɛrɛn na soirée o soirée tun bɛ kɛ ne tun bɛ taa hali ni ne fa tun bɛ ne faga dugusɛjɛ mais a don kɔni ne tun bɛ tugu e kɔ ka taa kɛ mun de bɛ yen ne ma mun kɛ e kama walasa e ka se ka ne furu cɛ ni muso tɛ kelen o ne bɛ kɔrɔ k'e to yen hali n'a ka di e sini e bɛ dɔ furu ne ka kɔrɔ ni mun ye donc ne bɛ n si k'e nɔfɛ yala la ten faden sagoya la c'est à dire e bɛ ka ɲinɛ min kɔ quoi furu y'a kuma de ye quoi fɛn o fɛn n'a kuma ma se a tɛ se ka kɛ quoi sinon a ka di ne ye k'e furu payi o de kama cɛkɔrɔba in ye ne furu a kuma la Simba n b'i deli ala kama sɔn sa an ka segin an ka ko duman ninnu ma sa i deli la yɛrɛ de ko sa furu la sisan ne kɛra muso furulen de i ka manamanakan ninnu i k'a kuma wa bita ko bita ɲɛ n tɛ fɛ i ka n lajɔ ni ɲɔgɔn manamanakan na bilen parce que ne furulen don ni mɔgɔw ye ne ni jɔlen ta a tɛ faamu dɛ mɔgɔw to yen sa mɔgɔw den jumɛn mɔgɔw yɛrɛ t'u ka plan kɛ yan mɔgɔw yɛrɛ b'u ka plan kɛ bon n'an ka taa an sigi dɔrɔn kana maga na dɛ a fɔlɔ n'a laban ka kɛ bi i ka ne lajɔ kunba Fubate e y'i ta kɛ a tɔ tora ne ta ye i tɛ ne wayeba dɛ ka ne y'a kanu tiɲɛ o muso tɛ yen an bɛ ɲɔgɔn na dɛ muso min ne y'a kanu tiɲɛ o tɛ yen dɛ ka ne lajarabi k'i b'i yɛrɛ ta ne ka kanu bɛ ban fo finira ye walayi bila a tɛ dabila dɛ hali ni n b'i mori baara de n b'i bɔ k'i faga i bɛ t'i sigi ni cɛkɔrɔba fantanden kunna i dawula bɛɛ ban n t'i farila o. Nera ni misara kuna ne ya tinyana amenda gawli no kon metin tinyana ni ta so di idun masanga so ni kan nan ko in plata ne yare kana ko re dan ne tuguni sa kana ne kamana ga ko tuguni sa yare ne ne chala ne kana ne na sai kan ko ina ne ta do ibi chesire ni kana fleke na baga na ko ibna na kana ko da ta ne frusa de me fele ga mo ne frusa sa abi frusa ko do ma take ya du ba ko ne kan we ala ti frusa bi fesa ne mu finya la bi chesiro la be kana to mo to so no de ni be fere su be ga fere su be ga ka ti na mo so yare ne mi da ti ne solution mi bolo ko la kula ko ke biteri ne ta si la fura jugu ka sira me ti era ko na kala okay problem fu ita la ka sunan da ko ne ya si ne kre ni che ni no so no ala ate ku ni che bal machine kana ma so no ku na si ko si ate kula ne ga yo ke chogodi no da chogodi wa ke ga ko to ko me mal betka ane ke yana et gi ba ma
Sino woni wanne nunu to so no ha ni je na tige feme ka ma ne re de ni no ali ndi suka munu na so no la ha ke musore ni che fere ka di ne ke aka o me nche na nche puse la ke balike atuna ke balike e ka ke ro me eje aje msote ya kare flene ya ti kuma me na wulla dungu do ke barere ne ya sinya na sakana ni ko la tan okay nyame problem tala ek me ta sugure la ayo mo ta fachire la nyete e twane sa ke ba tikere fa okay problem tala nyame ha do la awo Uncle, ne lowe, ne enche ga play. Men glanga da ma ben du fo so jula. Uncle, ne ba so mo. Lowe jojole. Kamala sara kilengano. Sugu ka dia? Ah, o jarai. Ah. Ibe se ga di andro ma che show no problem talo. Ai. Di andro jona kile ganen. Kena lugu inki malaka yin. Inche. Alaka suluja. Awo ne sulu. Nama. Amina. Ni musui ne duya fa yana ngaka na tublige kanga ni kono mbramso ma fe na keki lafia kin mona ga basa to ina doro ni jongo tubisa sabalisa aya to ino eki lafia na e kan nasa ere mo gon farmandila ti reposer ya ma tobi Assalamu alaikum. Walaikum salam. Chorba. Ah. Anje. Ate mo ta barala. Ah, chorba. Ai na te mo ta. Ne fa sabal sa kan ta me sika suguro siri. Me sika te numbe bo fungala. Ah, kan ya rep se na suguro. Kan. Ala clear da. Me. Ele baraji.
Yare du e tienfo. Nene ma jonjoro la. Ni na che kaliga ko fuku ko ne joro ta du wona no. Mina yurula de sumala bayenere. Folo tamake keleganta ya. Lezi intake jijigoro keleri. Munere do. Allah. Kana ta doro na meta mesiu. Ube nimisa kumeto yo ni keklen damne. Me bara yira nununa. Ube nimisa kumeto duna du wona no. Ko ke beta bara nyina. Ma fo ya folo. Ni ala che ko be na njoro ta du gono. He. Kawa ko. Na kula ngala ni rebe nso. Kara Design officiel en partenariat avec Danaya Informatique. Danaya Informatique, au local domaine spécialisé l'embé informatique au baradema. Nous des ordinateurs ferrés, mi bureautique et faut qu'attacher à portable ma. Donc, au maron jo informatique mina a bébé sur Danaya Informatique boutique kono. Ayo aka donc a fɔ ko caméra de surveillance fana bɛ sɔrɔ olu ka boutique kɔnɔna na donc a n'a maintenance u bɛ installation fana kɛ f'i ka so ka taa zone minɛ a sigiyɔrɔ la fo ka na d'i ma f'i si so kɔnɔ walima i ka du kɔnɔ ka balila yɛrɛ donc ka caméra de surveillance kɛ a sababu ye aw ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ maintenance fana kɛ n'o de i ka machine mana tiɲɛ a kɛra ordinateur portable o a kɛra ordinateur bureautique o a kɛra téléphone o i ka minɛ fɛn fɛn bɛ yen ni a bɛ informatique domaine concerne n'a tiɲɛna i ka taa n'a ye Dana Informatique boutique kɔnɔ u b'a dilan ka d'i ma i b'a fɔ ko fɛn foyi ma deli k'a sɔrɔ i b'a fɔ k'a filɛ ka bɔ a ka carton kɔnɔ sisan ayiwa a mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen ni aw mɔgɔ jɔra ni minɛn kofɔlen ninnu na Dana Informatique boutique belebeleba filɛ nin ye Kalabankura kɔnɔna na ani mairie de district ma jan donc ni mɔgɔ min fana tɛ nin yɔrɔ nin dɔn i bɛ se k'u wele u ka téléphone numéro la. Salam alaikum. Salam alaikum. Waalaikum salam. Beri. Beri. Cakap kira cunga ya. Wah, kira. Perpasti. Bashwete. Iya, cuma bire. Wallahi. Maro ni tebo parce que ka bola baram sanu ngacha. Ika muso za haga tu isi kan. Ko aga jifengan kira mu. Oh. Ko ulle la clean quoi. U goloni ra. La mu ulle clean. Perpasti. Wala pasti. Wala. Mo bedi. Tarasula. Encore dun. Abe bashwete la. Maramundo. Bebe bashwete la. Ma justement on me passé, on me fait l'autre jour et minute fois. Non, à quelle heure tu es allé? À quelle heure? Caméra de surveillance quoi? Non, il y en a ne m'a pas du coup. Ya famia. Nala sonama. Et au temene ko fe fana. Ni sera no ko wera fana bala. Ya famia. Et ouais, ni on koro yara ga koy. Barça sonra jonana et a willa kalibta baranyina. Koro yara. Et ba su man famia re. Ko sonra jonana ko fale ta barany ne kama na mo be dien fen fer la. No ko de bala a ga fonena. Et ale korola, ale mina se ka ta mubarake blesa. Bon ni ale ka problème yɛrɛ min ye ni kuma n'a fɛ ne tɛna se k'a jagosa ale fana t'a to ne ta la a b'a kɛ hakilinata ye est ce que b'an faamuya bon ale dun bɛ yɔrɔ min na bi bi in na tiɲɛ yɛrɛ la bolola baara ma nɔgɔya a tɛ se ka mansɔnya kɛ ale bɛna se ka mun baara kɛ ne ka maa ka to so ni fɛn fɛn ka di ne a ye a k'o fɔ ne ne b'o k'a ye mais est ce que aw sigira ka kuma n bɛ min f'i ɲɛna Bayisu sigiya kuma tɛ dɛ an mana sigi cogo o cogo ni ne y'a fɔ n kɔrɔ ni min b'a hakili la a b'o de kɛ n'i ka kuma mɛn mais min yɛrɛ b'a dɔn n bɛ tila ka bɔ yan n bɛ taa min f'a ye n bɛ taa n b'a lasigi k'a kɔnɔta dɔn halisa voilà barisa cɛ n nana n ko n bɛna a ɲɛf'i ye i y'a mɛn tiɲɛ yɛrɛ la i k'a essayer ka kuma n'a ye a ka se k'i sigi cogoya min na ne yɛrɛ tun bɛ ka ko dɔ ɲɛnabɔ ka di ale ma n bɛ fɛ k'o k'a la surprise ye i ma ne tɛ fɛ ka sɛgɛn yɛrɛ ni wariko de don a k'a fɔ ɲɛna dɔrɔn n b'a d'a ma a mana kɛ wɔɔrɔ o wɔɔrɔ ne b'a d'ale ma ne ka wari ɲini kun ye ale b'a la o donc ni ale kana na fɔ ka wuli ka taa yɛrɛ sɛgɛn bilen sa a ju t'o la mais n'ala sɔnna ma an ka to ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn i y'a mɛn baasi tɛ i ka baara kɛ kana fɔ i bɛ taa n bila i delila yɛrɛ i ka baara tɔ kɛ ayi a kɛ c'est bon i ka baara tɔ kɛ n bɛ taa k'an bɛn awɔ a b'a mɛn inchallah merci beaucoup
Anje. Ata mo ta barala. Ata mo. Misaka nimbe Afrika fa ne misaka nbeke. Awa gele ala de. Une clé. Chérie. Ah oui. Ça va bien. Tu vas bien? Ouais, tranquille. Et Nana Jonare? Voilà, ma fille, moi, c'est que tu as barré la montre à tirer au Yana Changele. Encore de Amana. Ayamana. Aïe, il y a tout le monde. Alors, du minimum, avec son. Aka me shagi ble men ko sanga bo asigi men ko ko nan na me dumini shengele yama asigi yiri ko do ok vas-y asigi yiri ko nan na me dumini nyon fe wa Voilà. C'est ça, hein? Parce que il corps là, on a fait gâcher des flables là, non quoi. Yeah, man. Ah, si. N'a pas fait une blague qu'on a gagné. Dis bien flags à qui? Ah, chérie. On a fait quoi de la glace, c'est ça? Courant de l'eau, gazé de tarot, non? Ok. Sinon, ni fana na ni frigo kula fana kana na ci internet. On glace no, faut être là. Oh là là. Oh. Jamais. Maro, ça on va se encore atteindre meublé. Aïe, la vie n'a meublé. Ok. Enfin, ou bébé non, bah je suis non. Comment on va bana. Ah, où ça? Farga où ça? Asuna era farfagale era. Voilà, farfagale. Mais là, ça fait de mal. Est-ce qu'il parle? Parle le beso. Allez, vous faites un docteur sur la début qu'on ne veut pas là. Est-ce qu'il est à checker ta naissance? Comment le fait? Ama no ge début qu'on a chine mangene il faut faire no kiata docteur sur la qualité ta docteur sur la. Kobe uno ya. Eso ne ne bana do ga ser pigiri. Ai fuare ale te kuma te sera pigiri nyere. E bone fugardi. Ale ma forme pa. No il parla era. Ne jume. Ya follow i war ba mi na go uniforme tanto. Uniforme bazen gazinyer. Era olu mariage ko ga to di sa. O yere muso ko na war chendoro. Avec tu dis what ne kan douana. Ate vaccin que me flata do Sandra Wodo. Be feno juga sare que me fla. Ok ça. Rebe so imu so ko bonne vaccin que me flata. Ai na la ci. Non, teso. Daga bane ko ne ga bonne vaccin. Tiens là. On tem corona to. Adu sagana. Wa alaikum salam. Ante. Koro ni na to ya. Nkoro bi senga kono. Nasi. Asi. Dida magako. O kuma bora mi ngana. Akuma ka ta barani na debi dugu jara ma sego. Ate kol ko imte fala nga dum ngonye. Na asi te woji ta kana. Pro si ula je. Abge to di. Ezle gwi ngwe ma so bara. De ko ne bara de mini fambe fe ma fen so. Ai. Nkoro debi so ma fo sisa barani ni ma bara soro. Bara ko ma no.
Non, non. Mais n'allons pas bâcher, mais pas ça. Mais c'est bon. N y'a faamuya. I tulo bɛ nin na yɔrɔ ko jeli ma baara sɔrɔ ko kuma tɛ cɛkɔrɔba kɔyɔ ma. N tɛ maa bɔn to fɛ. N kɔrɔ i tɛgɛ ko an ka dumuni kɛ. Naga nana ji ye. N kɔrɔ m'a dɔn nin y'a baara ko jɔlen fɔlɔ an bɛna ko wɛrɛ ɲɛ. Ni ne ma baara sɔrɔ Bamakɔ yan foyi tɛ n kɛ k'a dabila. N kɔrɔ i ko debi sɔgɔma e bɛ yala la i sen kan fo sisan e ma baara sɔrɔ. Bi y'a tile fɔlɔ de ye fɛn bɛɛ fɔlɔ ka gɛlɛn. I tɛgɛ ko an ka dumuni kɛ. Ko ɲala. Baati. Fɛn bɛɛ fɔlɔ ka gɛlɛn. N dɔgɔ. I tɛgɛ ko. Ji dɔɔni min fɔlɔ. N bamuso. Baati. Tiɲɛna bi ta ma nɔgɔya bi. Parce que i tɛ tila ka logo labɛn. Awɔ. Ni logo dɔ san ka bilen ɲɛ. N diya filɛ. A ka logo labɛn. So n ko tɛ dumuni kɛ bi n ko f'i ka na walayi ka bɔ yɔrɔ dɛ. N bɛ nin ɲininka nouvelle la. Ne ko baara ma sɔrɔ ne bolo yɛrɛ bɛ n'o ko dabila sa. Ayi n dɔgɔ. Cɛ a ka zamɛ jara dɛ. A tɛ dabila koyi. A bɛ se zamɛ la kojugu. Ne yɛrɛ ko n ko bɛ nin bɔrɔtɔ nafa tɛ nin bɔrɔtɔ la. An t'a don a kɔnɔ siɲɛ kelen. Mais zamɛ jɛman ko in de man bon ne ma kosɛbɛ. O ka fisa ni u kɛlen ka fɛn kuntanw cɛ k'a couleur falen o fana cɛ man ɲi. Malo ka y'a danbe de la. N b'a dɔn ne y'i daga sunɔgɔ bi i tɛ wuli sini o kuma da k'i bɛ taa baara ɲini sini. Salut la famille, votre artiste comédien Kara Design. Donc bi n bɛ ka bɔ k'a fɔ a ɲɛna k'aw ka série kura a bɛ série min demandé kojugu furujugu. An b'a fɔ a ɲɛna ko série an b'a bila mardi o mardi ani jeudi o jeudi. An b'a fɔ an b'a bila siɲɛ 2 dɛ komi an yɛrɛ a bɛ kurantigɛ ni fɛn bɛɛ kalama sisan donc du coup an b'a bila soit mardi soit jeudi, ok. Donc ka débriefing dɔ kɛ Janfa ka position na donc a ka bila kunna a ka to page in sanfɛ Janfa ma ban dɛ Janfa bɛ nalen an bɛ ka Janfa labɛn a bɛ se ka diya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan cogoya min na donc o yɔrɔnin fana fɔ an ɲɛna barisa ɲininkali cayara kojugu donc la famille an ka numéro de téléphone filɛ nin donc ni mɔgɔ min fɛ k'i hakilina di minnu bɛ fɛ k'u ka publicité ka kɛ i m'a ye donc du coup a bɛɛ bɛ se ka weleli kɛ numéro in sanfɛ donc a ka abonné a ka cloche activé a kana vidéo baden bɛ yen nɔ c'est pour vous. Regarde.